Jangalo kile duuru o ye don ye don min n'a kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛma fɛ ayiwa ni k'o kɛ fɛn min ye an ka sigidaw ayiwa olu lakanali don ye don in la ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔ Orange Mali fɛ Orange Mali ayiwa ale ye don in la ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye denmisɛnw tɔgɔla soba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko Cité des Enfants ale kɔnɔna na ni ka na ni jirituru ye jirituru min ayiwa ni a kɛra kɛnɛ sewalenba ye ayiwa fɛn min ye jiriba kelen ye ayiwa u y'o o de turu a ko kɛra nisɔndiyakoba ye ayiwa ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la communiste mɔɔ hakaja Cité des Enfants ale baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen mɔ a kɛnɛ kana na fɛn min ye Orange baarakɛlaw ayiwa olu kɔni camanba tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se i y'a faamuya b'a la fɛn min ye commune maire ye ani i y'a faamuya b'a la dugutigiw ka coordinateur ani sigida maaba caman kuma foyi ma fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ni hɛrɛ kumaw tɛ dugutigi ayiwa ale nisɔndiyalen kuma na Orange Mali mɔgɔw ka hakilina don vraiment an bɛ foli k'u ye ni bɛɛ bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ ni bɛɛ b'i ka côté serré accident bi dɔgɔya donc yiri turu ni ye yiri turu ni ma den sɔrɔ i b'a suma sɔrɔ k'a da o yɛrɛ dɔrɔn ma vraiment a nana kɛ yɔrɔ min fɛnɛ la n'o Cité des Enfants kɔnɔla ye vraiment c'est une très bonne chose puisque denmisɛnninw de bɛna kafara yan nɔ bon n'a fɔra minnu tilala u ka jeu la sigiyɔrɔ t'u bolo tile bɛ denmisɛnw tɔɔrɔ minnu yɛrɛ bɛna bila a b'u tɔɔrɔ donc n'a fɔra ko nisɔndiya nin nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ a dan kan an nisɔndiyara fɔ ka taa se a tɛgɛ la bon anw ka commune kɔnɔ anw bɛ ka nin kɛ puisque ne yɛrɛ filɛ nin kɛnɛ in kan yan ne yɛrɛ ye yiriju ɲini eaux et forêts fɛ kaban k'a fɔ n'a wagati sera o kan ka di ne ma dans les jours à venir donc o b'a jira k'a fɔ anw hakili b'a la ni mɔgɔ sɔrɔla ka na nin kɛ an ye an bɛ foli de k'a tigi ye n'o ye Orange Mali ye bon ni bɛɛ bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛ a bɛ komi i taara ni banabaatɔ ye furakɛyɔrɔ la i y'a dɛmɛ a ka furakɛli la nin y'o dɔ ye bon n'a fɔra couche d'ozone min bɛ yen nɔ ko nin b'o o lakana an bolo vraiment a ka d'anw ye commune fan bɛɛ commune yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fan bɛɛ hali Sahel kɔnɔ yiri bɛ se ka turu ne yɛrɛ kɔni ye yiri ɲini samiya in na n y'a ɲini jusqu'à ce que n bɛ hakɛ min sɔrɔ n tɛ se ka a ka bon hakili yɛrɛ ma ma d'a la ni eaux et forêts bɛ se ka n'o bɛɛ d'a ma mais ne yɛrɛ y'a ɲini. Cité des Enfants ale de kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ayiwa ni jirituru ninnu kɛra o kɛnɛ kana na ale ɲɛmaa dan kan ayiwa a y'a ka nisɔndiyaw jira. D'abord an bɛ hukumu min kɔnɔna na o de ye diɲɛ tɔnba ye don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ta ka ɲɛsin sigida lakanani ma ani sigida koɲɛw ma o de ye le 5 juin donc an bɛ yan o hukumu kɔnɔ en même temps projet min ni Orange ye a financé ni o ye plantation de 1000 pieds ka yiriden 1000 k'o turu Cité des Enfants kɔnɔ ani ka jibondo n'o ye forage ye k'o fana jɔ ani k'a ka janto jiri ninnu na san kelen kɔnɔ donc an ye o baaraw nun de don sɔgɔmada in na mɔgɔw ye yiri turu k'a jira k'a fɔ an bɛ hukumu min kɔnɔ bi bɛɛ kan k'i hakili to yiri turu la ka da kan bɛɛ bɛ yiri tigɛ mais maa si tɛ yɛrɛ ɲininka yala n kan ka yiri turu wa yala ni ɲininkali kan ka kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ nin waleya in ye fasodenɲumanya waleya de ye k'a laban tuguni k'a kɛ Cité des Enfants kɔnɔ yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don denmisɛnninw tɔgɔ la ne yɛrɛ kɔni fɛ o ɲɔgɔn ko ɲuman kɔni tɛ parce que n'i ko denmisɛnnin ko sini de mɔgɔ min fana ye yiri turu o tigi fana bɛ ka sini de makaran donc ninnu fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye yiri bɛ n'a fɔ adamaden de a bɛ bange a bɛ kɔrɔbaya wa a bɛ mako ɲa a bɛ fato adamaden fana bɛ ten donc mɔgɔ mɔgɔ yiri turu i kan k'a dɔn k'a fɔ i ka ɲɛnamaya ma kɛ ten ye donc an kɔni nisɔndiyalen don wa an bɛ Orange fo kosɛbɛ u ka nin hakilina in na ani u ka dɛmɛ in na an kɔni Cité des Enfants nin y'an hakili sigi ka d'a kan nin bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ yɛrɛ bɛna Cité des Enfants yɛrɛ dɔn ka an ka degun fana k'olu fana dɔn pour que an ka laɲiniw ka se ka sabati denmisɛnninw ka se ka na u ka ɲɛnajɛw kɛ yan hɛrɛ ni baden na
vraiment k'a sɔrɔ baasi foyi tɛ mɔgɔ si la parce que n'i ye kɛnɛ jateminɛ kɛnɛ in ka bon donc a mago bɛ baara dɔw la walasa k'a ɲɛdan kura d'a ma yiri in ye yiriden 1000 de ye je crois que yiriden 1000 na yiri minnu bɛ suma di o yiriw b'a la yiri min fana bɛ yiriden fana di o fana b'a la. A ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko orange na bila i y'a faamuya b'a la fɛn min ye ndalen ye ndalen min ayiwa ni o bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cité des enfants ndalen ye. Orange ye sira de dayɛlɛ sa ni maa min b'a fɛ ka i tɔgɔ ka don tariku kɔnɔ ni kɔni nin ye orange fana donnen tariku kɔnɔ cité des enfants sira fɛ parce que nin ɲɔgɔnna action ma deli ka kɛ nin cogoya in na ta une action holistique ye jumɛn ye k'a daminɛ a daminɛ na fo ka taa se a laban ma. Donc orange mɔgɔ y'o sira de yira n na cité des enfants dayɛlɛlen don bɛɛ ye cité des enfants bɛ se ka kɛ sababu ye yɔrɔ min ni mɔgɔ bɛ se ka n'u ka ɲɛnajɛw kɛ hakilisigi kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ donc vraiment yiriden 1000 yɔrɔ yɔrɔ wa a bɛ tila ka jate minɛ bi orange baarakɛlaw bɛɛ de y'u ka baara bila ko u bɛna yiri turu k'a yira adamadenw na ko orange tɛ téléphone ko dɔrɔn ye téléphone baara kɔfɛ k'u fana ɲɛsinnen don waleyaw ma waleya minnu bɛ se ka sigidalamɔgɔw lafiya waleyaw bɛ se ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi donc je crois que o y'o fɛn de yira an na wari in ko tɛ nka hadamaden n'i y'a mɛn ko hadamaden i nafa de ko don orange baarakɛlaw ye o de sira yira an na bi donc vraiment k'u fo k'u tanu k'u waleɲuman dɔn ni maa ye min kɛ a ka tanu o la nin kɔni a diyara an ye kosɛbɛ a bɛnna ma. Ni maa min ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'i ye yiriden 1 turu ko o b'a jira k'a fɔ ko e mana ten diɲɛ kɔnɔ ka taa ten jiri turu ale ye fɛnba ye o kuma la ala k'an ka jamana ta ɲɛ.